An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 10 octobre kalo do bi o tile 4 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye mawuludu kalo ye kisi ni nɛɛma bɛ an kunni kan ale bangena kalo min kɔnɔ la an balana k'a fɔ san kalo 3nan ye o ye bi o tile 7 ye hejira san 1444 san dugu de b'i kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo sɔgɔmada joona fɛ min ye karakɔ bandi dɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ Joyila ani Fana cɛ ka maaw ka nafolo b'u kunna a ko senfɛ maa kelen ni tora la o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Kolongo marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya lafiyalakaw fɛ yen marifatigiw taara n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw ye ka taa maa dɔ minɛ ka taa n'a ye lafiyala o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la walanta baara olu sigira sen kan kunungo an ka jamana fantan 4 bɛ layɛli fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi dotolakaw siribalakaw fɛ wulikajɔ kɛra kari do sifinakaw fɛ ka sira tigɛ ye ko dotolakaw n'olu cɛ ɲɔgɔn fɔnbaliya kama kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ lafiyalakaw fɛ kunungo Kolongo marabolo kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ Masina ale Serge ye a yirala k'a fɔ cɛ dɔ n'o ye Musa Pare ko marifatigi dɔw de taara ale nɔfɛ kunungo fidirisɛli yɛrɛ waatiw la k'u kun bɛ se maa 7 boɲango ma u bɛ ka dɔ k'a fɔ ka ɲɔgɔn ta motow la moto kɔni ani marifa caman de b'u bolo ka se ka taa Musa Pare ka taa minɛ a yirala k'a fɔ ko lafiyala ko nin ye maa lakodɔnnen kosɛbɛ kosɛbɛ maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sɛnɛ yɛrɛ ani wulikajɔw la ka se ka ɲɛta yɛrɛ sabati k'i ka dɔn k'o maa ye a ye fo nin yɔrɔ in na i ka dɔn k'a fɔ somɔgɔw bɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ la u ma dɔn a minɛna ka taa fankelen min fɛ fɛn kuma kolobɔrɔ tɛ dɔrɛ maa caman ka fɔ la bi k'u ka wulikajɔ k'ale bi lakana ka dɔ fara kɛtaw kan n'o tɛ basigi min kuma bɛ ka fɔ hali nin yɔrɔw la maraw kɔnɔna na ko sɛnɛ ma se ka kɛ yɔrɔ caman na Masina marabolo yɔrɔ caman na ko ni maaw ko gɛlɛya kɔni k'a kun banna maa caman bɛ k'o fɔ bi olu b'u tɔ sigira yɛrɛ olu yɛrɛ dabali bɛ ban k'o sɔrɔ kɛ san kɔni na de ka jiw caya maa ninnu tunu bɛ fɔlɔ de n'o tɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u ma ban dɛ kuma kolobɔrɔ tɛ dɔrɛ ko labɛnw b'u fɛ sanga ni waati an bɛ dugawu kɛ u ma labɛn kɛ an ka jamana kama yarabi ala ka labɛn k'u yɛrɛ firi a janba dingɛ kɔnɔ k'an ka jamana bila basigi sira kan n'an bɔra ye siribalakaw fɛ yen min ye kari do ɲɔnɔ sugu ye sifinaka minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnnakaw olu kɔni bɔra ka sira tigɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi olu ti jɛna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya dozolakaw ko fɛɛrɛ b'ale ka tigɛ dozolaka ninnu yɛrɛ de ka taa ka bɔ olu fɛ yen an ye ɲininkali ta ka ɲɛ suma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen si ma sɔrɔ ka di an ma an ye dozolakaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka se k'olu yɛrɛ ɲini u y'a yirana ka fɔ ni ala sɔnna ma min ye waati nataw ye u bɛna kunnafoniw di an ma a bila ɲɔgɔn fɛn sira kan walima i ka dɔn k'a fɔ a ko kɛra cogo jumɛn na ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw o jaabiw bɛ d'an ma an bɛ dugawu ka bɛnɲɔgɔnya o bɛna siraw sira fɛ an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye walanta baaraw ye olu bɔra ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na kunungo a yirala k'a fɔ walanta baara ninnu k'i ka dɔn k'a kɔni daminɛ ni kasara ye ɲinɛnta hali y'a sɔrɔ yɔrɔ caman na dɔw kɔni donna nka fan dɔw fɛ karamɔgɔlaka dɔw ka sarako yɔrɔ dɔw la ka taa se gɛlɛya dɔw bɛ yen Kayi mara b'o la Sikaso mara b'o la a yɛrɛ ka Kayi marabolo kɔnɔ na ko mɛtɛrɛlaka dɔ k'i ka dɔn ko kalanden dɔ ye mɛtɛrɛ dɔ wele bɔgɔ jenne kan k'o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye o yɔrɔw la min ye Sikaso marabolo ye ko lakɔli karamɔgɔ dɔw ma don ka sɔrɔ kɛ k'olu ka saraw septembre kalo min n'an bɔra kɔnɔ k'o saraw ma sɔrɔ maa bɛ se ka fɛn fɔ kalan kɔni taara cɛnɛla ka yɔrɔ caman na nka k'i ka dɔn n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ ka taa kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw kɔni ka cayali o baaraw ma se ka kɛ min ye Segu marabolo kɔnɔ ye farakɔkaw fɛ yen kalanden dɔw tun bɔtɔla ye ka dɔn k'a fɔ n'olu ye camancɛ kalan ni lycée ekɔlidenw k'olu bɛ na i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ na olu kɔni ba tigɛtɔla yɛrɛ Segu yɔrɔw fɛ kaba fiɲɛ wula ni olu ye k'olu kɔni ka tunu n'olu ye maa 4 bɔɲɔgɔnko k'olu bɛɛ lajɛlen ka sara u ni na an b'a ladɔn k'a fɔ ni maa ninnu farakɔ ka bɔ yen ka na Sebugu ale marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sekɔrɔ o danga yɔrɔw la a yirala k'a fɔ k'o ye maa ninnu yɛrɛ k'u ka dɔn k'u caman ba bɛɛ lajɛlen kɔni ye karamɔgɔlakaw somɔgɔw de ye Awa Jane Batoma Jara Tɛnɛ Samake ani Bintu Samake Bajime Samake ni maa kofɔlen don musomanin 3 ani cɛmanin 1 olu de kɔni ka sarala u ni na maa min na n'o kɛra wulikajɔw kɛra ka lakana tigɛlaw n'o ye sapeur-pompier maaw ye olu kɔni nana fure n'u ɲini ko maa fɔlɔ min yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ n'o de yira fɔlɔ cɛmanin de ale kɔni yira ko nka i ka dɔn sabara dɔw yira o kɔfɛ ɲininiw kɔni kun bɛ sen na
kuma kolomara te dore ni mamunu be ni asunu kasaralu ni na ko kaba fiɲɛ de kɔni wulila k'u to kuru kɔnɔ na o kɛra sɔrɔ kurunbola kɔni ale ma se ka ɲɛsi sɔrɔ kuru tun na nka ale yɛrɛ sera ka bɔ ko ni waati na ka hakili kɔni cawulen don an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ni ɲɔgɔnɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ ka saraw ma walanda hukumu kɔnɔna na kunungo wala tali min kɛ lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn kɛrɛniya sɔrɔ ɲɛma dɔ ye Mustafa Jite ye baara in kɛra cogo jumɛn de la ale bɛ kuma fɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mustafa Jite ye, ne ye lafasatɔn min n'a bɛ fɔ a ma ko SNEC, Syndicat National de l'Éducation et de la Culture. Kalan ani seko ni dɔn ko lafasatɔn de don. Bi ye nisɔndiyaba de y'an bolo parce que bi ye kalanta don ye. O kɔnɔna na an bɛ foli lase ekɔli karamɔgɔw ma, ka foli lase ekɔliden somɔgɔw ma, ka foli lase ekɔlidenw yɛrɛ ma. An k'an cɛsiri, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Hali bi an k'an seko bɛɛ kɛ min b'a to ekɔli bɛ se ka sinsin, ekɔli bɛ se ka sigi sen kan. K'a fɔ gouvernement ɲɛna laɲini minnu kɛra lafasatɔnw fɛ, lafasatɔn bɛɛ lajɛlen maa o maa ye laɲini kɛ, laɲini n'u y'u ka kan di o k'u ka kanw bato, an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna na, an ka se ka ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ, an ka a dɔn k'a fɔ jamana ye anw de ta ye, maa si tɛna jɔ an place la. K'a fɔ ekɔli karamɔgɔw fana ɲɛna hali bi u ni cɛsiri, kunun u ni cɛsiri, bi u ni cɛsiri, sini fana u ni cɛsiri, an k'an cɛsiri, an ka an tin don ekɔlidenw na, an ka ko bɛɛ kɛ ka kalan kɛ kɔnɔnajɛya la min b'a to vraiment kalan in kun bɛ cɛ ɲina basigi kɔnɔna na, a bɛ cɛ karama kɔnɔna na, a bɛ cɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na, min b'a to fana an bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mustafa Jite kan ye kunungo walanda hukumu kɔnɔna na hali bi an cɛkɛɲɔgɔn y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemani Kulubali ale minnu na kɛrɛnnena ka taa kɛ dɔ k'a fɔ komini Sise ale marabolo kɔnɔna na Banabugu la a ye ɲininkali kɛ Duti Kulubali la a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Académie fila de bɛ Bamako. Académie min bɛ ba kɔfɛla la n'a bɛ fɔ a ma Académie d'enseignement de Bamako rive droite. Ɲɛmɔgɔba n'o ye directrice ye a y'a kanu ka ɲina école ta lancement kɛ Banakabugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banakabugu groupe scolaire la yan nɔ. An tun b'o kɛnɛ de kan yan nɔ. Baara kun fɔlɔ kɛra min ye o kɛra an ye Mali jɔnjɔn fasada an ye drapeau layɛlɛ ani ekɔlidenw ani pionniers ani nabagaw bɛɛ lajɛlen an y'o kɛ. An taara yiri damadɔ turu o yiri ninnu turula gouverneur ka ciden fɛ ani commune Sisi dugu bɛɛ lajɛlen ka coordinateur fɛ ani directrice académie fɛnɛ ale fɛnɛ yiri dɔ turu. An bɔr'o la an taara classe kɔnɔ n'o ye classe kɔnɔntɔnnan ye. An badenkɛ n'o ye Emmanuel Dabu n'o ye école karamɔgɔ ye. An taara ale ka leçon su ka leçon tun bɛ min kan o ye les changements climatiques, les causes et leurs conséquences et les solutions. Tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden an bɛ waleya min ta ka an sigiyɔrɔ sɛgɛrɛ, an bɛ waleya min ta ka dugukolo sɛgɛrɛ, an bɛ waleya min ta ka yiriw sɛgɛrɛ. O kɔlɔlɔ bɛ tila ka se adamaden ma cogo min na ani solution minnu bɛ se ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ninnu na. Leçon in bolila o de kan. Message min n'an b'o di ayiwa ekɔliden masaw ma adamaden bɛ ladamu de so kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka se ekɔliso la. Baara min don mɔgɔ kelen tɛ se ka ɲa ko anw ni ekɔliden masaw ekɔli karamɔgɔw fara ekɔliden masaw kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka denmisɛnninw ladon k'u kɔlɔsi u ka leçon taw la o de b'a to ni jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ examenw na. An b'a lɔn k'a fɔ Duti Kulubali kɔfɛ Sulemani Kulubali kɛlɛ k'a ka kuma bara di Fatumata Mayiga ba o ye kuma min fɔ ye an k'ale lamɛn. Fatumata Mayiga ni ye syndicat ka tɔn de wa n ye secrétaire général fana ye n bɛ syndicat tɔgɔ la n'o ye syndicat de l'éducation et de la culture o ye SNEC. An bɛ welewele dakan kɛ ka se lɔgɔli karamɔgɔw ma ka se lɔgɔlidenw ma ani lɔgɔliden somɔgɔw k'a f'u ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen la ko ekɔli ta don o tɛ lɔgɔliden masaw na don ye hali n'a kɛra kalo kelen siɲɛ kelen ekɔliden masa bɛɛ k'an k'a lajɛ kelen kelen bɛɛ ka nin den ka kibaruya lajɛ ekɔli la a bɛ na wa a tɛ na wa denmisɛnninw mana taa so fɛnɛ anw b'u tɔbɔtɔ ekɔli la o ye tiɲɛ mais n'u taara so fɛnɛ u k'a lajɛ i kalanna i ma kalan hali n'i bɛ to ka kaye dayɛlɛ dɔrɔn k'i ɲɛ bila a kɔnɔ ten o kuma o bɛ se ka denmisɛnnin fana bagabaga dɔɔni k'a yira k'a fɔ ni ne taara so dɔrɔn ne fa bɛ n ka kaye lajɛ ou bien ne ba bɛ n ka kaye lajɛ o kuma o bɛ se ka laɲini dɔ ye min bɛ kɛ u bɛ kalan ta ni sɛbɛn ye k'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ ye u kana na wagati la u ka baara ka texte appliquer tɛ dɔwɛrɛ ye papier minnu b'a yamaruya k'a fɔ an ka kalan kɛ n'u ye ka baara kɛ n'u ye u k'a k'a kɛcogo la nka ni maître tɛ na classe kɔnɔ régulièrement a wagati la baara kan ka kɛ wagati min a tɛ k'a kɛ wagati la o de bɛ na ni bandiyaw ni denmisɛnninw k'u panpan k'u sigi fenêtre ni fɛnw na ani molobaliya ni fɛn caman ye mais ni bɛɛ b'i ka classe kɔnɔ a wagati la bɛɛ b'i na wagati la baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la i b'a ye fɛn caman bɛ kɛ ekɔli la n'o ye insécurité o bɛɛ lajɛlen o bɛ nɔgɔya. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Fatumata Mayiga ni tun y'ale kan ye
a fɔra cogo na mɛ dugawu kɛ yarabi walanta in ala k'a kɛ kɛcogo ɲuman an ka jamana basi lafiya kalan ka se ka k'o sababu ye n'an bɔra ye DIRPA olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka kunnafonidi sira ye olu ye ɲɛfɔli kɛ an bɔra kalo min kɔnɔna na baara minnu tɛmɛna a ɲɛmaa ye kolonɛl Sulemani Danbele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ kunnafonidilaw bisimila DIRPA la yan kalo kalo pour que an ka se ka an ka armée ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma mais en même temps olu fana ka se ka jamanadenw ladɔnniya armée bɛ ka mun kɛ baara la opération kɔnɔ jatigɛwale mɔgɔw ka kɛlɛli kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn bi bi in na kunnafoni di ale de bɛ fɛn caman tɛmɛ an kan kunnafoni di fɛnba de don septembre kalo tɛmɛnen in na sɔrɔsiw ye san sɔrɔ mun de la sɔrɔsiw ye gɛlɛya sɔrɔ baara jumɛn na ani kunnafoni jugu di minnu bɛ an ka sɔrɔsiw kun kan an bɛ se ka kunnafoni jɛlen ni a perepere-latigɛlen di aw ma cogo min na bibi in na an bɛ se k'a fɔ hali bi an ka sɔrɔsiw an bɛ ka gɛrɛndɛ siri jatigɛwale mɔgɔw kan an bɛ ka gɛrɛndɛ sigi u kan cogo di an bɛ ka taa u nɔfɛ k'u ɲini u bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u ɲini n'u bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka se ka dankari k'u la an ka se ka dankari kɛ u sigiyɔrɔw la an ka se ka dankari kɛ fɛnɛ maa o maa n'o de bɛ yen n'u bɛ dɛmɛ d'u ma a ka kɛ dumuni ko yɔrɔ ye a ka kɛ taji ko yɔrɔ ye a ka kɛ u bɛ kɛ ka bangaw suye cogo min na fɛn fɛn de bɛ se ka gɛrɛndɛ siri u kan donc armée malienne bɛ k'o de kɛ bi o la hali bi an bɛ k'o sɛbɛntiya an bɛ k'o sinsin terrain kan ni wale caman ye donc bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔ ninnu an ye dankari k'u la u tun bɛ yala yala mun sɔrɔ ka kɛ fɔlɔfɔlɔ la dankari kɛl'o la o dankari kɛla cogo di an bɛ wuli ka s'u ma an ka sɔrɔsiw bɛ pan u bɛ taa jigi u kan n'u y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ yen an bɛ wuli ka taa yen kelen n'an y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko u ka taji lakaralen bɛ yɔrɔ mun na n'an y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko u bɛ se ka taji sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an kalen ka dankari ko bɛɛ de la donc o de kelen ka yɔrɔ gɛlɛyaw bolo donc an bɛ se k'a fɔ bi bi in na nin kalo tɛmɛnen septembre kalo dankarikɛla ko caman na n'o ye u bɛ se ka dugu jukɔrɔ fɛn jugu mun bila an ye o dɔgɔyala k'a fɔ u bɛ se ka masiba mun ta ka se an ka kanw fana ma ani sɔrɔsiw ma a kɛla sɔrɔsiw bɛ yala la o a kuru sigilen bɛ kanw kɔnɔ dankarikɛlaw caman na an ye mun de kɔlɔsi sisan komi u tɛ se ka u kɔgɔ da sɔrɔsiw kɔgɔ la u bɛ ka an ka sigida mɔgɔw de tɔɔrɔ n'o ye population civile ye donc u bɛ k'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ mais an ka jamana in ka bon an ka laɲini ye maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka dɛmɛ don u ma mais n'i ye jamana bonya lajɛ ka na an ka sɔrɔsiw ka effectif lajɛ an tɛ se k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ an bɛ jɔ yɔrɔ bɛɛ ko ka maliyɛndenw lakana o gɛlɛya de b'an kan bi bi in na mais n'o tɛmɛna k'a fɔ bi bi in na campagne agricole tun tiɲɛna sɛnɛ tun tiɲɛna cogo min na salon opération bɛ ka kɛ fan o fan an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi bi sɛnɛ bi bi in na an bɛ se k'a fɔ vraiment kow ɲɛna n'an ye office du Niger yɛrɛ ta bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ salon gɛlɛya minnu tun bɛ yen an b'a fɔ gɛlɛya tɛ yen dɛ gɛlɛya bɛ yen hali bi mais camanba de bɔra gɛlɛyaw la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kolonɛl Sulemani Danbele kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala ka baaraw ni k'u bila yakubalew minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kunungo sɔgɔmada joona fɛ mobiliw bɔtɔla don la ni k'u kunda Bamakɔ kan dɔw bɛ taa sugu la kɛrɛnkɛrɛnnen ngolobugu yɔrɔw la maaw kɔni bɔtɔla ka taa sugu la mobili dɔw natɔla fana ani jɔla cɛ ka t'u da mobiliw ɲɛ kunungo ka maaw bolafɛnw daraki k'u to ko la dɛ mobili dɔ nana n'o ye kari dɔ ye u ye mobili jɔ mobili ma sɔn ka jɔ u tɛmɛtɔ u ye kisɛ ci o kɔfɛ maa dɔ nana se maaw dalen ma ale tun b'a ka watiri kɔnɔna la ale kɔni maa dɔ min yɛrɛ kɛra ale kɔni sira d'a ma u ye kisɛ bɔn ale kan o kasarala nin na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma an ka cɛbɔ Saka Goyita fana an y'ale bila ka taa kɛnɛ kan ale ye ɲininkali kɛ maa min na o ye Bagayɔgɔ ye o ye kuma min fɔ an k'o lamɛn. An wulila an bɛ taa ngolobugu sugu jɔ mobili fɔlɔ bilala anw ɲɛ anw yɛrɛ mobili sabanan ye banu de ye an kunbɛn quoi an taara sɔrɔ mobili fɔlɔ o kɛmɛ k'o mɔgɔw da u disi kan k'olu fiyɛ k'u ka fɛnw bɛɛ b'u kun bon mobili filanan mɔgɔw fɛnɛ sera u y'olu lajɔ o cogo la ka olu fɛnɛ fiyɛ k'u ka fɛnw bɛɛ b'u fɛnɛ kun wariw ni telefɔniw b'u kun bon an yɛrɛ mobili sabanan o ko an ka chauffeur kɛ mɔgɔ ko dɔn k'o ka bɔ quoi o ka mobili faga ka bɔ ko k'a da disi kan o y'a da disi kan u ye musow labɔ ka cɛw labɔ ka bɛɛ da disi kan ka wariw bɛɛ b'u kun ani telefɔniw kariba nana o distance kɔnɔna na o ko karitigi ka jɔ karitigi ma jɔ o ye sira dévier ka jama dévier ka na ni vitesse ye quoi o kɛra min kɛ panikɛ kɛlen ko ma ko k'aw tirer quoi
ako atire donc u ye kisɛ ci karetigi kɔni ma jɔ o y'i tilen ka taa personnel tigi nana o kɔfɛ u ko ma ko mobili min filɛ nin k'a nin tire u ye kisɛ ci o la kisɛ taara chauffeur kɛ côté ko la kisɛ y'a sɔrɔ a kunkolo la ale kɔni fatura a kɛra Fana ni yɔrɔ jumɛn cɛ nin kɛra Fana ni Kalifabugu ni ɲɔgɔn cɛ tɛ ni Cɛcɛnɛ tɛ ni Kalifabugu ye attaquement in kɛra o yɔrɔ de la bon an kɔni wulila 5 kɔnɔna na an taara ka taa sɔrɔ ko in bɛ ka kɛ 5 ni 4 cɛ mɔgɔ ni tora la mɔgɔ kelen n'o tora la o ye personnel tigi min bɔ ale de ni tora la ani chauffeur kɛ min karetigi n'u y'o bɔ ale de se banana bali ale sɔrɔ donc mɔgɔ wɛrɛ ni ma to a la mɔgɔ kelen u kɔni u taara ni mɔgɔ ka téléphone n'u ka nafolo ye aw ka jate mɔgɔ min bɛ se mɔgɔ hakɛ joli ma an yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ min ye ni marifa kɔni b'u bolo n'olu bɛ ka mɔgɔw surveiller o kɔni ye mɔgɔ 4 de ye donc kɔni min fɔ halisa an ka lakana an ka a giriya mɔgɔ se tɛ ninnu na bari mɔgɔ kɔni ma ba baara ma ka kɛ bamanjiya kɔni faamaw kɔni b'u se la halisa an ka dɔ fara cɛsiri kan an kɔni ye faamaw wele u wulila k'an sɛgɛrɛ comme maa ninnu filɛ nin ye tellement que u formé ko ninnu na mɔgɔ tɛ se ka dɔn k'a fɔ k'u taara fan min fɛ ka bari u bɛ mɔgɔw papa cogo min na i hakili tɛ se k'o ye an balɔden k'a fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye Saka Koyita ale ka kuma bara la ka bɔ Fana a fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ni n'a ɲumanɛw Ala ka fura bɔ a kɛbaaw ka woro ɲɛma hali bi ni sira in u ka fɛrɛbali kɛ ka dɔ fara lakana kan ka se ka nin kɛ bi o ye dabalibanko de ko sɔkɛ Fana ni Joyila cɛ gitɔrɔnba kelen sanfɛla la u ka fɛrɛ kɛ ka se ka nin sira in ka jateminɛ bolo kan an bɛ dugawu kɛ Ala kan ka jamana lakana n'an bɔra ye minnu bɛ ka marifa ta k'a fɔ ko jadi k'olu bɛ k'o kɛ k'o de ni kɛli ka kan Siriya Kulubali an y'ale ɲininka la ka marifa ta ko jadi ka maaw karaba ka don diinɛ na Siriya Kulubali kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn Siriya Kulubali bɔngɔni pebugu wenina Segu jamana bi misigi mɛ yɔrɔ min na o ye Bakɔrɔbabugu ye Yirimajɔ Siriya Kulubali diinɛ sariya ko ko mɔgɔ ka mɔgɔ don diinɛ na wajibi la wa sariya m'a fɔ maa si diɲɛ bɛɛ n'i taara Surantu Bakara kɔnɔ a bɛ yen la takhar fi diini karabali tɛ diinɛ na koyi Ala y'i da k'i hakili d'i ma ne kuranɛ bɛ kalan a kɔrɔ bɛ fɔ e min b'a kalan ne b'a kɔrɔ dɔn k'a fɔ k'a ɲɛ maa bɛ don diinɛ na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni karabali taara minɛ dɔw dun b'a la ka nbamuru ta walima ka marifaw ci mɔgɔw la walima ka mɔgɔw da k'u siyɛ ka nɛgɛ diinɛ ye mun fɔ la anw de fɛn dɔn o yɔrɔ la Ala ye min kɔni fɔ anw ye ko la takhar fi diini karabali tɛ diinɛ na i bɛ na i bɛ k'i sira jira ne kɛra fɛ n bɛ don a la ne ma k'a fɛ n bɛ bɔ a nka a ma se n fali kɔni ma o t'a la silama ɲuman bɛɛ lajɛlen k'i bɛ ka kira ladege nin baara minnu bɛ ka kɛ bi yalima kira tɛmɛ n'olu siraw fɛ wa ayi kira min bɛ maa si fa diinɛ nɔfɛ a b'a taji fɔ o ko a t'a ta kɛ o ji nana ni mankan ye n tɛ kira ma karaba dɛ kira tun bɛ k'a taji kɛ makan u ma jɛn n'a ye fiyewu o sujudu wakitari bi kira ka tenu kɛ u ma jɛn n'o ye kira taara Madinɛ u laban k'u labɛn ka na kira nɔfɛ tun n'i ko an kɛlɛ n ko n tɛ kɛlɛ fɛ i nana k'i b'i minɛ n ye n sigi n sigilen k'i b'i sen sama ni ɲɔgɔn mɛ dɛ kira ta kɛra o ye diinɛmaa minnu bɛ yen k'a fɔ force kɛ don diinɛ na an m'o ye Ala kira Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a ye waayu sɔrɔ Makan de Makankaw ko kira ti a kɛ Ala bato kira bɔra ye a taara Madinɛ u laban tun k'o ji tigɛ fiyewu o tigɛ fiyewu ko ye Ala taji o tuma na Ala ko kira ma i kɔfile u la n tɛ Muhamadu tɛ kɛlɛtigɛla ye Muhamadu ma deli kɛlɛtigɛ Muhamadu ma deli ka gɛrɛ wuli a ma deli ka foyi kɛ sabali Muhamadu ta ye Ablaye silamɛya ye hinɛ diinɛ ji ko ila rahmatan lil alamina inna arsalnaka ila rahmatan lil alamina normalement n'i ye silamɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra kafiri ye wo i kɛra maa siya wo siya ye silamɛw tamasiyɛn kan ka kɛ fɛn min ye kira ye minnu fɔ an ɲɛna n'i y'a ye dama jabi sigi k'a fɔ ne ye silamɛ n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka jasigi i b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin ne ye maa min ye tan ninnu ye maa tilennenw ye n den bɛ maa kan a tɛna n fɔ a ci silamɛya tɛ baribari diinɛ ye dɛ maa minnu bɛ kɛ silamɛya kɛ baribari diinɛ olu yɛrɛ tɛ diinɛ kalama yɛrɛ silamɛya ye hinɛ diinɛ ni bonya diinɛ de ye ani kalama diinɛ silamɛ bɛ hinɛ hali kafiri la ne bɛ hinɛ maa na e bɛ se k'a nɛ k'a dugu diinɛ cogo di kira Muhamadu tun t'o kɛ jahili maa na i b'i sigi mɛ n'i kulɛya fɔ dɔw sera o b'u f'u ɲɛna piya wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin Muhamadu tun ye cɛ min a tɛ sira dafɛn f'u ye nka k'a fɔ min mini min diya o b'o kɛ diinɛ t'o si ye koyi diinɛ yɛrɛ nana hinɛ i kama dɔrɔn lafiya quoi par exemple sisan ni diinɛ ɲuman bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ lafiya de bɛ yen sɔni o tɛ yen hakili sigi dɔrɔn de bɛ yen ala sago b'a la. aw nana i bɛ kɛ mɔɔw jatigɛ kɔnɔ mɔɔw b'u ja ka fan bɛɛ fɛ ka jamana minɛ k'a jɔ k'olu bɛ kira nɔfɛ. ayi o tɛ kira nɔfɛ. an ko kira fana kiraw ka ca nka an kɔni bɛ min kɔ o tɛ ayi o man nin kɛ. yarabi n b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma silamɛ ni silamɛ ɲuman foyi tɛ yen ni balimaya tɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Siriya Kulubali
ka bɔ weni na n'a sigilen bɛ bi bakɔrɔbugu la Yirimajɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn ka fɔ diinɛ ye wajibi kɔni o bɛ dabalibanko de bamananw ko ten ko wajibi bɛ kun filɛ nka a t'a ɲimi ci ne ye maa wajibi don diinɛ na a dusukun ma dɔn na o ye dabalibanko de fo nin de ka faamuya Ala ka hakili ɲuman di a waleya kɛbaaw Ala ka hakili ɲuman d'u ma n'an bɔra yen ozone mɔɔw k'olu ka sarako kɔni a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ko sen fɛ an ka maa dɔw lamɛn n'a fɔra ko muso bɛ b'u cɛw kɔrɔ kabi fayiri ka bɔ ne fitininw kɔrɔ ye ka n'a kɛ kalo 5 dɔrɔmɛ 1 sara t'an ɲɛ an bɛ manumako kɛ tɛrɛ kan walahi i ye gɛlɛya fɛn o fɛn na a bɛɛ de bɛ ozoni kɔnɔ an tɔɔrɔ la dɛ ni tɔɔrɔ tɛ fila ye kɔni kelen kɛra an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin ye bi Marocains de y'an bila nin gɛlɛya kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ye 4 milliards 500 di ozone ma ni galon don ozone directeur ka bɔ k'a b'a demande o ka bɔ yen tuguni o 4 milliards 500 dilen mairie ba tilala o kɔ miliyari 1 ani 500 ani 400 di ozone ma mairie ba tilala ka miliyɔn 600 di ozone ma o ka taa vérifier mairie kɔnɔ o bɛɛ kɛra ɲinan san kɔnɔ ka na k'a daminɛ 2001 kana bila fɔ 2022 wari dira ozone ma mairie ye dɔ di o kɔfɛ tuguni mairie tilala ka miliyɔn 1000 di ozone ma olu juru bɛɛ saralen kuma nana caya ne an wulila ka taa ko ɲɛɲini selideni ɲɛkɔrɔla la Mali faamaw ye 2 milliards di ozone ma mois de mars Mali faamaw ni transition min filan kunna défaut tɛ transition na dɛ défaut bɛ Marocains de la fo an ka tiɲɛ de fɔ est-ce que défaut ye Mali gouvernement ya ozone de ye baarakɛlaw janfa a ka ci yɛrɛ de ozone baarakɛla sira faralaw bɛ sara 45,000 francs an balona k'a fɔ ni tun ye ozone maa dɔw kan ye ka min fara kan kun tɛ di kuntigi kɔfɛ jamana ɲɛmaw ko ti taa k'olu to dɛ u ka wulikajɔ kɛ ninnu hali bi ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'a bɛ fɛn min fɛ k'a ko ɲɛɲini gouvernement ka baara ye o yɛrɛ de ka se k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na n'o tɛ a ko kɔni kelen bɛ tibi taba ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma ka se ka mɔgɔw ka sara ani ka sɔrɔ ka d'u ma n'an bɔra yen an balona k'a fɔ dɛmɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra a kɛra Asifia fɛ dɔdabukaw fɛ kalankaminɛw ka se k'olu di min ye Fatumata Marika ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn ne tɔgɔ Madame Traoré Fatuma Barika Mint Amudi ne de Asifia ɲɛmɔgɔ ye Asifia ye tɔn ye tɔn min dabɔra ka aw musolakaw k'aw dɛmɛ surtout musolakaw mais n'i ko muso i ko denmisɛnnin n'i ye muso dɛmɛ n'a den ma lafiya a yɛrɛ tɛ lafiya ne yɛrɛ ye muso de k'a yira aw Dawudabugukaw la ani commune 6 bɛɛ la Asifia ye tɔn min ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan u nana bureau sigi aw k'a dɔn politiki ko tɛ bureau sigi fu tɛ an se ye fɛn fɛn k'a k'aw ye an b'a k'aw ye n'Ala sɔnna bi an bɛ yan nɔ ŋaniya yira de don bɛɛ tɛna sɔrɔ ŋaniya yira de don ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye yan nɔ n'an sera ka échanger à travers aw ka ɲɛmɔgɔw k'a dɔn degun min bɛ commune 5 mɔgɔw kan Asifia ye COC an b'a k'aw ye n'Ala sɔnna ka se ka dɔ bɔ aw ka degun na n'an y'o kɛ an y'a k'aw yɛrɛ de parce que o ye jamanadenya dɔ ye an balona k'a fɔ ni tun ye Fatumata Marika ye kan ye musolaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɛmɛ in waleyara ka ɲɛ solu ma olu dɔw b'u ka nisɔndiya yira an k'u lamɛn a diyara an ye fo k'a dama tɛmɛ mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ jamana dɛmɛ tiɲɛna an tɛ se ka foyi f'i ye madame la présidente Asifia an ka foli b'a ye kosɛbɛ vraiment a bɛ ka musow dɛmɛ cogo min na an b'a bɛɛ kalama parce que ne yɛrɛ ye commune 5 présidente d'honneur ye donc n bɛ activité in bɛɛ suit a bɛ dɛmɛ fɛn o fɛn kɛ k'a daminɛ Bamakɔ yan nɔ ka se région na ka se Kati n b'a bɛɛ kalama an ka foli b'a ye ka musow dɛmɛ safunɛ dilan na k'u dɛmɛ balo la k'u dɛmɛ fɛn bɛɛ la bi ta ye école minɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ école ta in na gɛlɛya bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bon n'a fɔra ko mɔgɔ sɔrɔla min bɛ dɔ ta ka bɔ gɛlɛya la donc an kɔni an ta ye foli de ka si a ma parce que jamana de kan ka nin kɛ mais ni jamana tɛ se k'a bɛɛ kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla min bɛ jamana appuyer an b'i fo kosɛbɛ ka nin baara ɲuman in na ni y'anw ka nisɔndiya de ye commune 5 mɔgɔw k'a yira Fatumata Bintu Barika la k'a fɔ anw fɛ yan tiɲɛna bonya bɛ yan karama bɛ yan mais sɛgɛn b'an ka mɔgɔw la dɛ Fatumata gɛlɛya b'u la dɛ an balona k'a fɔ ni tun ye musolaka dɔw kan ye a fɔra cogo min na yarabi maa minnu y'a waleya ninnu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna caya n'an bɔra ye Ismaël Fane Mali bilama bɛ cogo di mun ni mun de kan ka kɛ Ismaël Fane kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn ne tɔgɔ Ismaël Fane ne ye mouvement jamana kanu porte-parole ye maa min bɛ k'a fɔ k'i bɛ se k'i kɔ da faransi kɔ la maa min bɛ yen bi k'a fɔ k'i bɛ se k'i kɔ da an ka partenaire la partenaire minnu ye jamana wɛrɛ maaw ye ka na an ka sɔrɔ k'u ta ye maa min bɛ se k'i kɔ da olu kɔ la Ala ye o ɲɛmɔgɔw nɔgɔya ye n'a ma ɲɛ o baara min bɛ ka kɛ a ka kan jamanadenw ka tugu kɔ wa jamanadenw ka degun fɛnɛ kun o jamana taabolo ka gɛlɛn o gɛlɛya dɔ ye jumɛn balo ka gɛlɛn ne ye malo san kilo san 10,000 donc u b'a yira k'a fɔ balo ka gɛlɛn mais a bɛ faamu hakilima fɛ parce que jamana mun kɔnɔ
bandits armés binganikɛla zon bandu minnu bɛ bi walimusow kan n'olu carilen don jamana kɔnɔ ni maaw b'a fɔ olu ma ko jihadistes an b'a fɔ ma ko jihadistes tɛ n'o cayara jamana min kɔnɔ k'o fara Faransi ka janfa minnu bɛ an kan jamana min bɛ ka se k'i firifiri o la ni ala ko yɛrɛ tɛ a ma nɔgɔn Mali bɛ cogo min na bi embargo ka kan an kan embargo min an b'a min an b'a bɔ hali bi Mali bɛ k'i firifiri o kɔnɔ foli kana ka bila maliyɛn denw ye maliyɛn minnu y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko halisa k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a tɛ taa degun kɔ o ye ne yɛrɛ ka conseil ye n ka analyse mun ni y'o kɛ premier ministre ka discours kɔfɛ Nations Unies na wagati dɔw bɛ kɛ n'i ka jamana réalité lajɛ ka dɔn k'a fɔ usine ba tɛ ka jamana kɔnɔ mun bɛ production ba kɛ c'est à dire que mun bɛ emploi créer n'an yɛrɛ bɛ se ka an ka fɛn caman bayɛlɛma k'a k'an yɛrɛ ta ye yan n'o o ka dɔgɔ e ka jamana kɔnɔ e ka jamana kalan a wari a fanba bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛ de ka na i ka kan t'i ta ye i ka wari t'i ta ye o jamana façon n'i bɛ fɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini o kɔnɔ o bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye o dɔw bɛ kɛ ni intelligence ni hakilisigi baara ye kuma dɔw la i bɛ mun i ka dimi kɔrɔ ka solution dɔ ɲini solution bɛ se k'a to n'i kɔgɔra don min na i k'i kan bɔ Chine o de kɛ Mali tun bɛ balo bila ka taa Chine wa Chinois ka se ka veto sɔrɔ Nations Unies kɔnɔ Modibo Keyita jɔyɔrɔba yira a la kosɛbɛ mais Chinois ye o to o degun de kɔnɔ k'u di baara ma donc k'a fɔ Maliens y'an ka dɔ bɔ kuma muguba in na an ka ɲɛsin baara ma politiciens minnu bɛ yen walima maa minnu ye chance sɔrɔ ka se ka baara kɛ foroba cakɛdaw la a dɔw ye jamana nafolo ta ka t'u denw kalan kɔfɛ a caman denw de bɛ ka postubaw sɔrɔ jamana kɔnɔ u ye maliyɛn bɛɛ ɲɛsin politiki ma o le kɛ maliyɛnw kun ka ɲɛsin u yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ kɛ tɔgɔ minnu na u bɛ se ka pression k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw kan tɔgɔ minnu na k'olu bɛ sinsin yɔrɔ min kan Mali kiri n'o y'an ka justice ye n'i ye maliyɛn ta 10 kɔnɔntɔn bɛɛ ko ko justice taabolo m'u ja jamana kɔnɔ n'a kiri tilennen tɛ aw bɛ développement min ɲini a t'a sɔrɔ ni kiri bɛ tigɛ a tigɛcogo la ni kiri bɛ ɲagata k'a kɛcogo la i b'a ye k'a fɔ bɛɛ bɛ siran ka foroba nafolo dun ni bɛɛ siranna ka foroba nafolo dun o tuma anw fantanni minnu bɛ yen wari kana ka don yɔrɔ min fɛ n'anw fantanw kana k'an ta sɔrɔ la an bɛɛ b'an ta sɔrɔ mais ni maaw bɛ foroba nafolo dun u tɛ siran ka dɔn k'a fɔ ko ni an taara kiri la solution b'a la an fantanw bɛ sɛgɛn dɛ an ka bɔ mɔgɔ ko la tɛ yen a ɲuman ye mun ye an k'an ka autorité bousculer k'o gun cogo min na kiri ɲuman bɛ se ka tigɛ Mali la kiri bɛ se ka tigɛ ka ɲɛ Mali la cogo min na an bɛɛ b'an yɛrɛ sariya kɔnɔ cogo min na n'o kɛra diɲɛ don o don Mali degun bɛ ban ni Ismaila Fane de y'o fɔ maliyɛnw ye n'an ka kiri ɲɛna diɲɛ don o don ka kiritigɛlaw bila condition na u kun ko ka site ɲini u ye u bɛ taa bila u dama site la yɔrɔ min na n'o ye kiritigɛlaw ka so i n'a fɔ ATT-Bugu bɛ cogo min na o dɔ ka ɲini ka o d'u ma u b'u mabɔ ka bɔ mɔgɔw la mɔgɔw tɛ se ka taa u deli ka t'u tɔɔrɔ n'o de ye solution ye an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka kɛnɛ ɲini kɛnɛ mun ni so bɛ se ka jɔ k'u ka cité cogo min na an maliyɛnw ka se ka kiri ɲɛnama sɔrɔ Mali bɛ guerre la n'i taara kuma fɔ kuma mun dɔw bolo ko cɛfarinya kan don dɔw bolo ko yɛrɛma hɔrɔnya an taara o de kuma fɔ yɛrɛma hɔrɔnya baara fɛnɛ e polisi mun fɛnɛ bilalen don i ka polisi so kɔnɔ ni maa o maa bɛ karante la kari n'a tɛ 1000 2000 dilanni e fɛnɛ ka o dabila an ka magistratw ni mun ni ɲagata ka kan fantanni kana minɛ ka di fanma ma ni bɛɛ ni yakili to i jɔyɔrɔ in na o de ye révolution ye sinon révolution tɛ cɛfarinya kan ni dabarabaya kan ye dɛ ni tun ye Ismail Fane kan ye a fɔra cogo min na jamana kɔnɔ na fɛn min i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na o y'a fɔ cogo min na ni kiri kɔni n'ale sigira sen kan ko o ko la ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ala ka kɛ ten n'o tɛ tiɲɛ na an ka jamana kɔnɔ fantanw kɔni n'a tigɛra ni setigi cɛ dama i yɛrɛ b'a dɔn k'o laban ye mun ye bɛɛ de b'o fɔ ala ka kiliɲuman ma k'an b'o sira kan n'an bɔra yen mawuludu an b'ale kalo kɔnɔna na kɛ kɔnw ye a bɛ ɲɛnamaya san o san sufi bilal ale ye wele bila maaw ma ka se ka ɲɛfɔli k'a ko kan an ka sufi bilali an ka lamɛn. bɛ aw welela dɔwɛrɛ foyi tɛ kalo dɔ jɔra kalo min anw bolo ani kalo tɔw tɛ kelen ni bɔnkunbɛn ɲɛnamaya la anw bolo o kalo o jɔra n'o ye Muhamadu bangena kalo min na n'i ko Muhamadu sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw b'a ye ko cɛ min bɔra Aminata dilan ani cɛ min bɔra Abdullahi la o dɔrɔn tɛ n'i ko Muhamadu i ye kira bɛɛ ko fɔ k'a ta an fa Adam na ka n'a bila Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nin bɛɛ de bɛ ale kelen ko fɔ ala ye Mali kɛ jamana ye jamana min ala y'a sɔn den barikamaw la ala y'a sɔn Mali sɔn karamɔgɔbaw la ala ye Mali sɔn dɔnnibaabaw la dafe jamana in bɛɛ o tɛ sunkalo la o tɛ mawuludu la a bɛɛ bɛ lajɛli kɛ Mali de la ka sɔrɔ ka u ka sun n'u ka fɛnw kɛ kunu
bi n'a fɔra ko mawludu mɔgɔ min bɛ hami ni Mali nali ye o de ka ca jamana wɛrɛ la ka tɛmɛ fan wɛrɛw fana kan. Ala y'o bonya kɛ Mali de ka sababu kɛ Ala ye Mali sɔn cɛ belebelew la. O hukumu kɔnɔ an b'a ɲini o cɛba min b'an bolo Mali ninnu kɔnɔ yan janga to olu la k'u bɛrɛ bɛrɛ k'u tɔbɔtɔ a tɛ kɛ foyi ye fo n'a kɛra Mali yɛrɛ ka bonya ye. Tuma na mawludu kira Muhamadu ka mawludu a ka bangini an b'o hukumu min kɔnɔ cɛ min ka diinɛ bi ne b'a la chinois b'a la japonais b'a la américain b'a la russe b'a la farafin b'a la farajɛ b'a la farabilenman bi a la cɛ min nana ni o taabolo ye ɲɛnamaya kɔnɔ n'a fɔra ko a sara mɔgɔ ma si t'i bolo jɔ foyi la ko kira sara ka nin de to a bolo a ka hinɛ kɔsɔn. O tuma na n'o tigilamɔgɔ nana yɛlɛma ka kɛ wari ɲinina ye ka kɛ binganina ye ka kɛ binganikɛla ye face à cela o jɔyɔrɔ la anw kan k'an yɛrɛ ɲɛnamaya na anw ni bi to o la n'o bi bɛn maa ma n'o ti bɛn maa ma anw b'o fɔ fo ka taa se an ka don labanw ma k'a fɔ nin cɛ in kun ka ɲi mawludu kalo jɔli ye o de ye k'a jira ko Mamadu kun ka ɲi. O la a don le 8 ka taa le 15 an ye yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn la o ye stade Omnisport ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye subi bilali ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na kalo yarabi ala ka timɛko ɲuman yira n na silamɛw bɛ bɔ ka taa dugawu ɲini fɛn ka kɔnɔ na ala ka kɛ bɔda ye an ka jamana ye n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an taga irisi jamana kan fɛn min ye irisi jamana ɲɛmaya jirala k'a fɔ k'ale bolonɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la juma tɛmɛnen na min bɛna kɛ Ikirani marabolo 4 tuguli sɛbɛntiyali ye ka fara a ka jamana kan a jirala ko ni marabolo ɲɛma ninnu sɔnna ni u ka diɲɛ ye walasa ka se ka fara irisi jamana kan. N'an bɔra yen nɔ an taga Bɛnɛ fɛn min ye bange mɔjali a jirala k'ale ye dɛmɛ lase ji kasara ye maa minnu sɔrɔ Bɛnɛ jamana kan bange mɔjali yɛrɛ ka dɛmɛw lase a jirala k'a ye dolari wari miliyɔn 2,000 ɲɔgɔn de di dɛmɛ ɲɔgɔn ye ji kasara ye maa minnu sɔrɔ ani minnu ka sow fɛnɛ tiɲɛna. N'an bɔra yen nɔ an taga Cadi jamana kan Cadi jamanadenw ka sigi k'a fɔ ba min tun bɛ sen na kabiri utu kalo tile 24 a jirala ko o baaraw bɛna kuncɛ ni donatɛmɛ fanga waleyali janya ye ka taga kalo 18 na fo ka taa se san 2 ma ani fɛnɛ donatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛma n'ale ye Mohamed Idrisi Debi ye k'a bɛ se k'a kanbɔ cɛbɔ nɔfɛ kalata nataw la. N'an bɔra yen nɔ an taga Côte d'Ivoire jamana kan ni dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna la jirala ko dɔ fara la taji sɔngɔ ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko kura min bɛna kɛ sefa wari dɔrɔmɛ 8 farali ye gazuwali ale ni sipɛri kan o kɛra sababu ye mobilibabɔlaw caman y'u ka gɛlɛyaw jira barisa n'i y'a ta ka lajɛ ko Côte d'Ivoire jamana dugu ko u caman ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko ni dɔ fara la taji sɔngɔ kan k'o tɛna kɛ gɛlɛya ye don n'a nataw la wa an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko ni ji gwatigi ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn ni ko n dɔn ma a kan k'i laminɛ k'o sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ min k'a ka so a bɛɛ ka kɛtaw u ka suruɲɛw na ala ka kelen ɲuman d'a ma basi lafiya k'u coko an ka jamana ni ɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na